maliko ka fu ka wala ni do ka beni bitene do décembre le tani duru samba flani mugoni duri o fana be do ko dameno ma dali masabe fu ka wala ni do o mi ka latia ko nana do ko temene anye o teme here la ni kala bakari jo awnyana wala me do de ke ala ka do ko here chaya ala ka mari jamana basigi ala ka here kan alaka kenya anishi jande abla jenema lala kuyati Samaira sanugo kuni kale ngando ko kunya dunu to fe ko wa siri bala e chekisela non de yerebe dunu ko dunu fokala ibu taka Kongo ekuyati nse era sira Samaira alhamdulillah bashitina aywa Samaira amila me baje kulufu maliko no maliko kanana mi wala nyando fuli keren ka sinsin ka nyeshin uma dante an kanu bokawla lumunu be sigi ka dam nentene ka tabla fu alamsa o ni nege kanya tanda langu sira doro wina jabara nu mene ka bla shiriflala kasika anga jamu kan mambay ni o yiso ma donu ka nyemada na ona nyulu fu Samaira ka fo unyana ku ni do kundamne ya fa chugumna o ami do ke sa do ko ala ya jwanyana herela ala ka kunje herela amina ya rabbi ala ka kenya manda ama amina para fenfe ka kuna ala kulu ka mbulu wasawi amina o kuku bismillah ni bita damne toy lala kuyati ya fa chugumna ate fo ko mani kan aywa bawo mumi voye nyine bamanya ko ni ya don to betnene a ci ko na yi ko o ye ko kanubo amolu fo ko wal mado wala jamga ana an so ni sigi aka aywa Samaira ko ni amem famsa dul mata nyuma ka nyuma o de bi sori o kasika jamga in charinje ka ayi o de me sababu ye nouveau soleil keren ni ala u ka produisara o ni o do be talikete zara yerela o hakilla nene ina ale premier o bisonga en fari réchauffer o bebe o amta Musa Traoré GMT fa El Hajj aywa ko El Hajj daga Odaka aywa Amadou Camara Samaira sanugo de ko ka El Hajj da Musa ha o ana El Hajj daga so mara na kum Amadou Tia kasika tezara premier mi bato tebo agululaw ay atara baraka na o ana agulo ila est-ce que aywa tezara premier amo minga sura ka singa de janga woro amona gani dey abe min wuli tasuma kawa mon père Mali bebe ni lele bara ni ni infusé ka ji kala ka ke teka unene tiens là mon père Nika dites-moi ali mbo kundo diba te zara mon père am bebe ko kele na sare ni akuma bay ni do na surprise ki ni do bien amangani sisan wani ye te ko jara te zara te o ka te de abi sambe sababo ni te wala be ni ya la kura ka sagi kana na ka ke go wa ne ba infusé de mi ha même bien ya kle quoi appelez moi wa de moi on est déjà te o ka te la higa so za bole be fele fe nga de jama jara kadua ke tezarai makele gadanga mena budji Allah farafidenu jara kadua ke tezarai makele gadanga mena budji Allah lala kuyati ni munye yef mabala antara munu kosebe bawo medile ko do fuyi manevin do mene turu mi yek madola ni yo dibe ke do mala fli kosebe Samaira bese tiga la tezara nanye o yef mabala ame de ke ka furbo dabadala ka shoraga jemka nundu kosebe o de dugubla ka fela dawuli o ka usano ide kodi awo bashite aywa Samaira na tezara mi o ya saka siga an farto funi alibi baska sokomada na nene be kujugu Samaira nene be bide yaro nyere blama masiga nyere fam nene be donc an farga siga funi zigiri Drissa Kane alibia alibi kuma balmaya kan hakila na nyula me an farna iri shufu masa balmaya ali hine ka boati ngabu lala kuyati balmaya femi nga balmaya fara lala kuyati ebo dowa ote saya de kan balma fara ka bonyona nga bi fewre na me munu me ka balmaya fara min te saya yi haywa ebo donwa anto done
Lala Kuyate fɛn min kan ka balimaw kɔ don ɲɔgɔn na o ye bɔgɔ kelen ye aw dora kulo kɔnɔna na ni o ye saya ye nka bi an gɛmɛ ka fɛn dɔw ta k'olu bila an ni kan k'olu kɛ ka balimayaw fara o fɔra y'o dɔn wa ayi min lamɛn o ye muso ayiwa muso ale sitanɛ ka bon kojugu Lala filanan o ye nafolo ye ala sitanɛ filanan tɔgɔ fɔra den Lala Kuyate ninnu bɛ kɛmɛ bi ka don balimaw ni ɲɔgɔn cɛ k'o kɔ don ɲɔgɔn ma hali Lala Kuyate o tɛ ɲɔgɔn fo kuma an na dugawu kɛ ɲɔgɔn ye ala k'an kisi ni sitanɛ saba ma tɔɔrɔw ma kaba sɔrɔ kɛ ni fɛn fɛn filɛ ka fɔ ye ninnu bɛɛ ye dunanw de ye kosɛbɛ muso tɛ dunan ye wa o y'o ye den tɛ dunan ye wa kosɛbɛ nafolo don a bɛɛ ye dunan ye baasi tɛ ala ka hakilima d'a ma amina yarabi Dirisa Kane an bɛ dugawu kɛ ala k'an ka balimayaw diya amina yarabi ala k'an balimaw ɔ Dirisa Kane balimaya an t'o ɲɛmada dɔɔni o bɛ bɛn awɔ
law de mi mana na wari sɔrɔ u b'a fɔ ko ye dugwaden ye n'u de mi ma wari sɔrɔ. Lala Kuyate ne Dirisa Kane a kɛra comme na fa kuma ɲɔgɔn ye kodi aw hakilinaw bɛɛ tali kɛ ɲɔgɔn na e ma ye a bɔra ka sɛbɛntiya kosɛbɛ a y'a sɛbɛntiya Lala Kuyate me duwa de k'an yɛrɛ ye Ala ka hakili ɲuman d'a ma Ala kana an kɛ balima jugu ye amina ya rabbi Lala Kuyate dɛ nka a ni dɔ fɔra ɲɛ a ka fɔ cɛlakaw ye o ye tiɲɛ bi diɲɛlaba furumuso Lala Kuyate caman ka fɔ olu fana ye n'aw bɛ na cɛlasigi la min bɛ fɔ aw ye a makɔrɔw fɛ a kana o labato kosɛbɛ Lala Kuyate a ka kɛ ɲalikɛla ye a kana kɛ tiɲɛnikɛla ye Samayɛrɛ an bɛna baro yɛrɛ sigi nin kan ko di dɛ misiri min bɛ di aw ma ka na dakun ɲumanba de voilà ayiwa baasi tɛ Lala Kuyate an bɛna baro sigi n'o don wa e n'an da tɔw tɔn kɔ awɔ a diyara n ye ayiwa Samayɛrɛ n'an bɔra an ka clip du jour la an bɛ don an ka kunnafoni balan kɔnɔna na o bɛ bɛɛ dɛ b'a dɔn k'a fɔ sanga in kɔnɔna na kanubagaw sigilen don u bɛ fɛ ka faamuya sɔrɔ bi kunnafoni ko a ta fan na n'a ye ja fɔ dɔgɔkun yɛrɛ kunnafoni ko ta fan o la sa n'an ye rubrique info ta na histoire ta an y'o ta k'an ka taa Buguni mara la Samayɛrɛ a yira k'a fɔ ko ka sanu bɔ an ka bajiw kɔnɔna na o tɛ daragitigiw ye wa ko o kɔni e ko o ma ban pewu Buguni mara kɔnɔna na ko di Lala Kuyate me min f'u ye hali n'a sɔrɔ a ma ban Lala Kuyate an bɛ se k'a fɔ kɔni digi ko nin kɛ mɛ a la bawo Lala Kuyate ni fɛn bila ye maa min fa n'i ye tomubilen ye a dɔw la senbɛnji ye o na i fa Lala Kuyate n'a ka di ye ni kulenkelen bɛ kungo taama na n'a ye sentigɛ minɛ tugu a nɔfɛ Lala Kuyate a ma fɛn mɛn nka a ye fɛn ye o la me min f'u ye maa minnu ka baara kɔni bɛn mɛ sanu bɔcogo juguya ma Lala Kuyate i n'a fɔ i da sera ma cogo min na an ka bajiw kɔnɔna na ni o ye daragatigiw ye Lala Kuyate kabini jumadon desanburu tile 12 tɛmɛnen ye san 2025 Bugunikaw fɛ yen Lala Kuyate Buguni marabolo ɲɛmaaba Général de brigade Ousmane wele ka fara yafuma b'a la an ka sigidaw lakana ni minisiriso ka yafuma b'a la lasigiden n'a ka di ye u ka babu sentigi Jagaya Yosi ale tun bɛ kɛnɛ kan ka fara Buguni monsieur le maire u ka 2e adjoint Seku Jakite t'o ye wa fo ka se yafuma b'a la marabolo n'a ka di ye cɛkɔrɔba ɲɛmaa minnu bɛ Buguni Lala Kuyate u bɛɛ lajɛlen farala ɲɔgɔn kan ka bɛn ni nin don kofɔlen ye Lala Kuyate sirada fɛ min bɛ Buguni ani Sikaso o kofɔ Lala Kuyate o ye n'a ka di ye route numéro 7 ye a ko Lala Kuyate kilomètre 15 bɔ ɲɔgɔn kɔ o bɔlen Buguni da fɛ Lala Kuyate maaw de b'a la ka sisi kɔni o furufurutɔ ye ten Lala Kuyate a kɛra maaw kɔnɔ ko fɛn dɔ don kama sɔrɔ kɛ o tɛ a dɔw Lala Kuyate a min don o de ye i da sera ma cogo min n'a ma ɲa k'a fɔ o kɛ mɛ ka an ka bajiw ko ni olu tiɲɛ bi ka sababuya kɛ sanu ɲini ko juguya ye ni o ka maasimafɛn dɔw ye an ko ma ko drago Lala Kuyate a tɛ fɔ ten o de ye daragi don daragi don ko di Lala Kuyate o siratigɛ o ko ni min tali kɛ o la o caman de minɛ na yafuma b'a la Buguni marabolo kɔnɔna na ni ka laban ni ka tasuma suru o la Lala Kuyate a ko baara in kɛlen Buguni marabolo ɲɛmaa a ye a yira k'a fɔ ko maa minnu ka baara kɔni bɛɛ mɛn nin mɔ ko ale bɛ olu jate i n'a fɔ jatigɛwale kɛ ba maaw don des terroristes bawo ko o bɛ tiɲɛni nati ji kɔnɔ ani o b'an ka dugukolow tiɲɛ Lala Kuyate ko o ka jugu ni maramafɛnw ye o tɛ tiɲɛ ye Lala Kuyate a labana k'a yira k'a fɔ nin ko ni min kɛtɔ filɛ nin ye a ko dɔ kɛra yafuma b'a ladirikan na ni maa ma tiga tara ko kɔrɔ ko e de b'a la ka an ka kungo walima an ka ji ni ka o lakuluya Lala Kuyate k'a fɔ ko e bɛ o lafu Lala Kuyate n'i sɔrɔla o la ko ni min ka kan ko o na da e kan Lala Kuyate o siratigɛ la n'i ye a ta k'a lajɛ a ye mɛn k'a fɔ Mali jamana marabolo 11 na Buguni bɛ bɛn o de mɔ a bɛ ye dancɛw kɔnɔ anw ni Guinée Lala Kuyate n'a ka di ye fan dɔ fɛ ani Burkina Faso o bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ a ko Lala Kuyate a bɛ taa jɔ yafuma b'a la 90,000 habitants o ka ca dɛ Lala Kuyate san 2023 a ko olu jatew ye o de yɛrɛ k'a fɔ o bɛ sɔrɔ Buguni marabolo kɔnɔna na a ko yɔrɔ dɔw bɛ Lala Kuyate dugujukɔrɔ nafolo o ɲɛɲami yɔrɔ min n'a ka di ye a fɔ sanu ani lithium a ko Lala Kuyate a bɛ waati dɔɔni bɔ maaw de filɛ k'o kun sin yafuma b'a ni marabolo kofɔlen mɔ Lala Kuyate walasa ka se ka taa o dayɛlɛmɛ ɲini a ko o dayɛlɛmɛ ɲini cogo jugu de na mɛ ni an ka dugukolo ani an ka kungokolo o halakili ye ka sanga ni yafuma b'a la dugukolo ka o
seni ko ke wo kata nala kuyati ako ibito tamana nala kuyati ibe balika ya pambala ndugu kurunu ngoni le fambe fe nala kuyati oye digo ne seni fambe fe mishu te sika tani sika kebli senete sika kekanya anga jiwo ko nu bla dini lafu nala kuyati okone keme gela ye mimbe ya pambala dankare manivika nyina ma ke chokola osira tikala marabawo nyama ona kadiye buguni marabulo konana okone fle kani bara ni ndu ka sene jama nyama ko hakilina oye nala kuyati ka dragi nunu chama mine ninka laba lala ko de katasuma shu ola ningoni ya fama la kangar laba mi muri ndara otibi oye ni ni masura nabli lala ko ti ki bala ki pete ki duga de reke eni mi ka ana oda eka fasiri fle Sheikh Amadou Dia alaye mi ya fama bala enobla ka sangani esore ka biboli lala ko ti ebunya bala aywa samaira meninga esor na ya libla ana eni pananta nota na eni pananta samaira amta Suleiman Bula awo ubena Suleiman Bula Suleiman Bugu ote ngoro ya no ya anda fe quartier awa bajite awa da fe quartier do aywa samaira nansere kutekekera jekulu do kon namunuka bara benino binganima o ko kuto uka bingani wale do koni simfe o ko damakashilu simfe to kerula awo sisi babi ni bilika ni fuyu mene nokula ani nturala adola bi nyonda fe akola la kwete kabeni yaf mawa disamgolo klewron vla temenyi ako mi metalike ba projet ka dawra ko misera mimbe ya akola la kwete okoni oyetika ke makofole ndola kui ako abese manane bonyonguma akola la kwete bara nkera chokodi ako katosera toado ko kalya kui ako mawde ko ni be kle ko dama kashi la kwete oye kafo ninkera auna ninkera aula ako kaseno odi ba projet ka ofle ka uluka jo nati la kwete ukabara otra bangamina odi kasika tiga da manane bonyongo ka la kwete munungoni ni siakeme ola kafo osingera kewle dola ninkera titibu ka ben desamgolo kle duru temeneye ako la kwete ka odongo foli ako commerçant bado odi ayira kafo ale kasefa wari million tabonyonko ako bingera ale ka nka abulangulani oyi ako la kwete ako okeminge pushila ka okone fle ka nyimi mbrodu la kwete mi ngoni ni asira ke sababu la kwete okasika tatiga da madoka mami yira kafo otiri kunye balala ni commerce banfe ne commerce ni amasika nyafola ola bana ka nyon labla la kwete ko okeraminge otara amine ayira kafo ajo ngala fokoi ko chena ko ale domaine ke walina min tara kanyeshi ale ka patron koroma la kwete onongo ni fe ayira kafo sefawari wa biduru 200,000 francs sefa okume abulu kafara moto kura akunye osanfana la kwete okelen kamene amakuma incha yakui ayira foko jonga ala ko dome ala onongo ni fe jaju tewa ola bada nyonchori aye mado ko fotugu la kwete polisu tara omine atara so sefawari wa keme anewa bi woro kume obulu la kwete omene minge la kwete ufana fe utara so marma fente jugu te mafana do obulu ko akola la kwete mafla minu amanya mingo ulabana ka masana tokofo masana fana utara tiga da oka utara so la kwete marma fente jugu be obulu ka farase wara milongelenga la kwete okoni to wala lazao akoni ngeme yef mabana nyongo choyo bani ulabana ka manana fana tokofo o manana utara mene ka ta so def mabala marma fente jugu te mafana be obulu la kwete bablu so ko koni fleka manana nyongo tiga ke okuru la kwete ako manana mi photo do e ko nyare jokoi ako abaje ni demzenu ndeyi ako mafolo ode MC ale domini mi ode ZP samwa aneduru MC yere ufana domini mi ode le roi samwa anewulovla SM samwa no konondo BN samwa anekonondo la gwete onongo ne fe okone kera otiga kera okuye ko ke europaya yi ko ta ko dikiti la ngoma olumuno mbala kanyini no to kokora do kokora wala sa kasiga yaf mabala ko kungu ani ani sura ko do ko mse fese no watara akoni fulta kanyisha akache doma kayira ko fedala ko ete obaran mage weche unakuli kaka odo samaira al sami do ka ala kana mbulu fon la kana amina amito ene panankele ngono antoro kono ni metalike colonel Alpha Yaya Sangarila ko ale koni mbora sorasiya bara ukonna na jamana nyema fe
lala aywa bashite ede akunkorde aywa ma kunkori kuna fundido sa bashite awo kuna fun lakal dorondo odu nete doyerete lala kuyati awo katama enona fashir keba ode ablay jerai anya solo kabura mira ode kana blay kasangani oka biboli mi brentene do de sangro kletani durumo lala kuyati abebo oka bolku baworo keme saba ani biduruma ne mama ko be kuna funi na ibaso okonala lala kuyati ayira kafo mi metalike kuloneli alfa ya sangarela akola la kwete alekunya yaf mabala mayi ni la kwete mali jamana kono akume baraka mina ode direction de la gendarmerie nationale la kwete atika kono kora kabo mali jamana wuro masiri ya barawla la kwete anguma ko araje de l'armée araje okay la kwete akoni ataka lage kono fonya kono bora kabi kasanga yaf mabala ni jamana nyama aleka yaf mabala tikano ikele yo oka la kwete le chef de l'État, chef suprême des armées, le général Assimi Goïta a dans un décret en date du 12 décembre dernier mis fin au statut de militaire du colonel Alfaya Sangaré de la direction de la gendarmerie nationale. Ote? Nala kuyati ayeme kafokoni ata kalage kuka mahaki ji kafo samba fani mwani sababu wati akoni makofole kwa Alfaya Sangaré akunye gafe de sebe gafe miyereni atoro ode le défi du terrorisme en Afrique ako lala kuyate gafe akuma asabakura chara ako lala kuyate ayira kafo ni chekofole ye adayo frekono biti ke kosebe aka gafe kofole nkona na mi nkona na akuma ko le défi du terrorisme en Afrique lala kuyate osiatela kasani facile ke baye ayira kafo le ministère de la défense des anciens combattants a dénoncé la publication du dit livre tout en se désolidarisant de fausses accusations incriminant les femmes. Ça n'a suivi de l'arrestation de l'auteur le 2 mars 2024. Ako akumnena kabi maskro clé fla sama fani mwani nani temeni dala kwete kasana ya fanya foto mena gafe mide asemana afe ayeme kafo akono na dala kwete adawo sheda korofo chabama munungu de sababayi aywa nakadi afo ada oyi fra mwana bitike dala kwete osatikala amanya mingo akera oyi kabeni de sababo ketane fly akone gena kaboya mabala mali jamna wuro masir tabao olu tula bada abla jara aleka fasula ni salo kabo ene pana kono dala kwete ngane blan yora lai aywa samaira na mbora ene pana ngono ami nouvelle horizonte amutawa na nyota samaira amta muruja marala angatai na sera muruja samaira ayira ka foku mafla kon tumyele no mado fe o manu nu labana tuguni ka mafla nu ngoni fa o ko masaba were ko ni kana blala ufe esa muruja wa mase muruja forode ibtawa samaira falim bala ko na to ya no anga chibla nyama ane kuma fi ibta muruja ayi nyafara wabita narawa ayi nto ya ina kuma na nto ba magoya samaira kumana ega kuna fundi barana da muru wa ni wati ina koni ana baro wali amuru wa buko lelo bieti ako wolo koro ode duwe kilometri woro vla bonyongo obe ani muru jache ako lelo kete ni watla baina marfatugu munu masiya buna tiye lelo kete okoni uye baba yo tamata kanyishe dugo fole ma do vranje temene ako lelo kete kasane kuna fono sorota uye ayera kafo arabado de samkoro kletan sama fene mwani nduru ako maso bonyongo munu unchela ekoyosodo o directeur be ala kafref mabala duguden flaka la kwete oluko na memene ko shedeni mado fe munu masika buna tiga la kwete ako odongele ako majugu nunu olabana yaf mabala ka la kwete kata babalta kanyeshe dugo sama bonyongo dugo munu no obo oyere yaf mabala oyoro ko folena ako la kwete katugo ola alamsado disamro kletan kele ako olabana kata yaf mabala stratiga maonye mun bebo muruja kana bamako ako dala kwete o stratiga ma chama ko labana kasra segi ba ko yera kun so mano sorola ako dugu mun betalege mbete wolo koro la kwete ako ulu dugu kodo ako jumado de samro ketane fla ako ma sabab mun ngono gum minena la kwete ulu labana ka kana bla shora kasegi yaf mabala ko dugu ko folona kasana kuno fono sorotawi ako dala kwete okone o chama ke osiona
ninga sɔrɔ ka se yɛrɛ kule dugu kɔnɔ olu ka sɔrɔ ka ɲa o mɔ k'o ta ka taa bila u ka dugu la Lala Kuyate a ko ni a ta ka lajɛ olu cɛla olu jagite bɛ o la o min ye yafuma bɛ dete d'école ye ni o bɛ wolokɔrɔkaw fɛ a ko Lala Kuyate n'a ma ɲɛ k'a fɔ olu mɔgɔ saba ko ne kana bila sɔrɔ ka na o balimaw cɛla a ko maa fila wɛrɛ Lala Kuyate olu kun mɛnna yafuma bɛ Lala Kuyate o yɔrɔ kɔfɔlen na a ko olu ko Lala Kuyate olu ko labana o yɛrɛ k'a fɔ ko maaju ninnu kɔni ye olu ni diɲɛ fara ɲɔgɔn ok ko ne ka laban ka kunnafoniya ta ka ɲɛsin o somɔgɔw ma ka yɛrɛ k'a fɔ o kun ye o somɔgɔ minnu minɛ ko olu fa Mamani Touré ale ka faso dɔ min salo ka bɔ Nouvelle Rouge kɔnɔ ɲɛ dankura o don ayiwa Samaira an bɛ dugawu kɛ banbagatɔw ye Ala ka badabada dali nɔgɔya amina n'an ye Nouvelle Horizon bila an bɛ Soir du Bamako ta n'an y'o ta Samaira an bɛ taa Tomi an cercle kɔnɔna na n'an sera yen i b'a ye k'a fɔ min bɛ tali kɛ Banbanci tigilamaw la terroriste k'u bɛ k'a ɲini ka se ka dɔ fara u ka jama kan Tomi mara kɔnɔna na hali bi ani mun ye k'a fɔ k'u maaw ta ka fara u yɛrɛ ka kɛ i jagoya la wa jagosa la Lala Kuyate i y'a fɔ cogo min na o filɛ ka wele da ka fɔ Lala Kuyate maa minnu si bɛ a daminɛ san 20 ka taa bila san 40 na dugu la minnu bɛ tali kɛ Kula ani Benin na fo ka se Mandiakoye a ko Lala Kuyate kunnafoni dilenw y'a yira k'a fɔ Lala Kuyate nin yɔrɔ kofɔlen in na a ko wolomasiri tabaw o ye bɔnɛ banfula congo maa ninnu kunna kosɛbɛ Lala Kuyate ni u ka maa caman kɔni faali ye a ko min bɛ tali kɛ Tomiya ani Benin na o ni ɲɔgɔn cɛ a ko o siratigɛ la n'a ma ɲa ka fɔ fagali kɛmɛ ka digi da o la o filɛ ka wuli ka jɔ ka o kuranɛ ka o bolo da a ko kuma ni kuma Lala Kuyate o kɔni bɛ lamalamɔgɔw la Tomiya o cercle kɔnɔna na n'a ma ɲa ka fɔ o ye yɔrɔ ye min ye ani Burkina Faso o bɛ danger la a ko Lala Kuyate kuma ni kuma o bɛ a ye k'a fɔ ka na babagaw ta ka ɲɛsin nin yɔrɔ kɔfɔlen maaw ma a ko wele ko n datɔ bɛ ka ɲɛsin jamana ɲɛmaaw ma Lala Kuyate kunnafoni min ditɔ filɛ nin ye o ka bɔ a kalama hali bi o ka se ka dɔ fara o ka lamalamɔgɔw ka Lala Kuyate yɔrɔ kɔfɔlen na walasa ka se ka taa yafuma b'a la maa jugu minnu filɛ k'u ka kɔrɔ daminɛ walasa ka se ka dankari o la bawo ko Lala Kuyate o filɛ ka taa yafuma la garantie ka taa ka o sigi daminɛ kokura Tomiya cercle olu denw da la a ko Lala Kuyate an y'a fɔ cogo min na faale kɔni ye digi da o la o n'a bɛ don min na sisan Lala Kuyate ni o sera dugu min na o bɛ jagoya ni fi ni ka yira k'a fɔ olu ka duguden dɔw di olu ma Lala Kuyate o ka fara olu kan ko maa minnu si bɛ a daminɛ san 20 ka taa bɛn san 40 na ko jagoya la ko fɔ olu ka fara olu kan Lala Kuyate ko o don bɛ nin kɛwale sisan ko wele ko n datɔ dɔ ka ɲɛsin jamana ɲɛmaaw ma Lala Kuyate cogo min na u ka se ka dɔ fara fɛɛrɛ tigɛtaw kan ani wuli ka jɔw kan ka ɲɛsin yafuma b'a la nin yɔrɔ kɔfɔlenw ma ni a bɛ Benin na Mandiakoye ani Kula olu ko fɔ Tomiya cercle kɔnɔna na o min ye yɔrɔ ye ni o bɛ Mali jamana ani Burkina Faso danger la Lala Kuyate fasiri fila an ye min salo ka bɔ Sowadimɔgɔ kɔnɔ Laya Jara ale de y'a fasiri ayiwa Samaira an bɛ dugawu kɛ halisa Ala k'an ka jamana kisi k'a tanga amina ka se ka bɔ kunnafoni balan kɔnɔ Samaira an bɛ sursaut ta n'an ye sursaut ta ka sanga ni ONU maaw olu ka jateminɛli ye u y'a yira k'a fɔ ko san 2024 tɛmɛnen kɔnɔna na ko muso a taa se denmusoni ma olu minnu fara k'olu bɛ t'i jɔ fo maa 83 bɔ ɲɔgɔn la 83 000 femmes et filles Samaira assassiné en 2024 o daka a cayara awon ye san 2024 assassiné ko bɔnɛ o ni na wallahi ko san 2024 min foroto don o min tɛmɛna ko a ye mɛn k'a fɔ an balakaw ni npogotigininw olu minnu bɔnna o ɲɛna ko sababuya kɛ violence basée sur les genres ye ko bɛ taa jɔ Lala Kuyate maa 80 ani 3 bɔ ɲɔgɔn ko ma Lala Kuyate a ko o ni famu a ko ka sanga ni o ka yafuma b'a la ni jatelabaw dili ye Lala Kuyate o kɔni ye sɔnɛsigi de kɛ wali kan min bɛ kɛ sababu kuma ni kuma ka ɲagata ta ka ɲɛsin yafuma b'a la musow ni npogotigininw ma Lala Kuyate o sigiyɔrɔw la a ko dɔw ta ye furusosigi ɲagataw ye dɔw yɛrɛ ta o ye sigida kɔnɔna na a ko Lala Kuyate n'i ye a ta k'a lajɛ o de sigatigɛ Lala Kuyate nin ko nin ye yafuma jatew ye minnu bɛ ji jigin maa ɲɛ na
koyi a ko ni a ta k'a lajɛ min bɛ tali kɛ a directrice de la division des politiques d'ONU Femmes a Sara Ariska ale ka fɔ la a ye a yira k'a fɔ Lala Kuyate nin ko ye a ko ni sɛmɛ tɛ sa Lala Kuyate a fracas sɔrɔ a la n'a ma ɲɛ k'a fɔ Lala Kuyate ninnu bɛɛ lajɛlen ye niw de ye minnu kɔni ka o kɛnɛ karaba k'o bɔ ten ɲɛnamaya la a ko Lala Kuyate ka sababu kɛ ko ɲangata dan ye a yɛrɛ ye a ko Lala Kuyate ko tɔ tɛ kɔlɔkɔlɔ la bilen a ko siratigɛ la a ko ni sɛmɛ sa diɲɛ maa ka fara ɲɔgɔn kan Lala Kuyate ka fɛɛrɛ ni dawolo sigi sen kan ka hakili jagabaw kɛ cogo min bɛ se kɛ sababu ka se ka an balakaw ni npogotigininw kisi Lala Kuyate ko sinon a ye mɛn k'a fɔ san o san muso caman ani npogotiginin caman ɲangata bɛ taa ka ɲɛsin olu ma Lala Kuyate a dɔw bɛ to a la dɔw yɛrɛ bɛ kɛ maa tɔw ye Lala Kuyate a bɛ kɛ sababu ka dankari dɔw ka ɲɛnamaya la a ko o siratigɛ la ka sanga ni yafuma bala jate minnu kɔni filɛ ka di a ko a di kun ye min Lala Kuyate o de ye hali bi ka se ka fɛɛrɛw sigi sen kan n'a ma ɲɛ k'a fɔ Lala Kuyate ɲɛnamaya don a ko a tɛ bɛɛ maa ka dankari maa ni la a ko nka n'i ye a ta k'a lajɛ min ye yafuma bala kamanagan ko ye a ko n'i ye a jɔ fagali in jɔ n'a ka di ɲagata ninnu jɔ a ko Lala Kuyate farafinna bɛ ye a ɲɛkun kan ko ye a ko soit 3 pour 1000 soit 3 pour 100 000 femmes et filles a ko farafina bɛ ye a ɲɛkun kan a ko ni an tɛmɛna farafina na a ko le continent est suivi par les Amériques américains bɛ tugu o la 1,5 a ko océan bɛ tugu o la 1,4 ka se Asie o bɛ tugu o la 0,7 ni ka kun cɛ ni Europe ye 0,5 a ko Lala Kuyate a ko n'i ye a ta k'a lajɛ nin fɔ kun ye min ye o de bi ka se ka fɛɛrɛw fara ɲɔgɔn kan cogo min na dɔ bɛ se ka bɔ yafuma bala an balakaw ni npogotigininw olu ka gɛlɛyaw la minnu ni o b'a la ka o sɔrɔ dɔw ta ye furuso sigi ye dɔw ta yɛrɛ ye a ye sigiyɔrɔw la u ka ɲɛnamaya kɔnɔna na Lala Kuyate o fana ka se ka lafiya sɔrɔ fasiri fɛ an ye min sɔrɔ ka bɔ siriso kɔnɔ Mariam Sisoko ale de ye a fasiri ka bɔ siriso kɔnɔ ka segin n'u ka bi bɔli ye sɛgɛsi babi e bonya bɛ nin na ayiwa Samaira Isanugu a tɛ tɛmɛ nin kan u sɛbɛkɔrɔ walawala la ndalen don a la kanubagaw kɔni faamuya sɔrɔ bi kunnafoni ko a taabolo la nka an y'a fɔ cogo min na ni maa min mago bɛ faamuya wɛrɛ la ni sera ka nin fasiri kelen fɛn fɛn ɲini k'a sɔrɔ dɔ yɛrɛ fara i ka faamuya kan o de ye kuma anw ka ɲɛfɔli in o de ye kuma ye a bɛ an ye kunnafoni fɛn fɛn ta Essor Indépendant Nouvel Horizon Soir de Bamako ani Siriso o ka bi bɔli n'i y'a kelen-kelenna sɔrɔ an da sera fɛn ma Lala Kuyate e bɛ a bɛɛ lajɛlen sɔrɔ kɔnɔna na caman na fara i yɛrɛ ka faamuya kan o don fara anw ka walawalali ninnu kan tiɲɛ don o b'a to Samaira an bɛ taa sɛgɛn nafiɲɛbɔ dɔ o bɛɛ bɛɛ y'a dɔn Tezara kun filanan a hakili la ale pɛrɛ la an bɛ t'o fana furu ka sɔrɔ ka segin ka na ayiwa ne ye Tezara de ye ka kɛnɛya ani lafiya sabati bɛɛ lajɛlen farikolo la a ka di kojugu media gɛrɛ baro bɛ ɲaga wa bɛɛ lajɛlen ɲɛda bɛ walawala n'u ye ne min kaban dɔrɔn bɛɛ lajɛlen bɛ nisɔndiya ne ko jɔn de star ye dɛ mais aw ka kuma ka ca sa ne de ye star ye ne ka di wa ne dumuniw timiya ne de ye lɛzara ye ne ka di denmisɛnninw ye wa mɔgɔkɔrɔbaw kɛrɛbɛ tɛ k'aw to ne mini na ka b'aw kolo sigi k'aw mɔdiya o de y'a to ne ka di denmisɛnninw ye kosɛbɛ aw yɛrɛ fɛ jumɛn de ka di ani jumɛn de bɛ n'an cɛɲa ne de don Tonton Concentré Zara ne kelen pe dɔrɔn awɔ nka an bɛɛ de sara n'aw ko dumuni sanuman caman a ye tobiliko la sanbalaɲɛ sugandi n'o ye Zara ka dumunifɛnw ye a bɛ sɔrɔ Mali feereyɔrɔ bɛɛ Zara ye Nouveau Soleil SARL ka produit dilannen ye Lala Kuyate Samaira bɛ min f'i ye na sɔn ka fisaya ɲɔgɔn tɛ sɔgɔmada na nɛnɛ ko tɔtɔ kɔlɔkɔlɔ lajɛ a ma nɔgɔn dɛ o ye n yɛrɛ kuma neji kunkurunin jigin ma yɛrɛ fɛ yan bi o kɛ mɛmɛ dɛ nkɛ ne yɛrɛ tun fɛ ko neji jigin bɛ Moribabugu de sa o parce que ne bɔra Bangon na n bɛ ka na ɲɛ b'a la a bɛna fɔ san b'a fɛ ka na san tɛ ka na mun t'an dalen no fan bɛɛ fɛ ne kɔni fɛ ɲini na kuma n'a sɔrɔ neji kɔni jigin bɛ Moribabugu yan hali n'a ma jigin Samaira a bɛ fɛ ka jigin komi aw bɛ bada la yan ayiwa ni neji jiginna yan o hɛrɛ kɔni o na se anw ma ni aw ye yen dɛ n'a jiginna an na segin kɛ
aya bonyewa aiwa Samaira ni tezara minen ko fe hakila amna do anga rubrique société ko na bebe anga rubrique société anya fo andab se fen chama mali kono adola jamana kono don hakilnata anga chala fe amina ni ulude ka siga udaka no bago kluka barka daka jamana kono don hakilnata afana nafaka bu ko sebe jamana jola o sirati ga fesa Isufu Jane haliba ambulu korea Isufu Jane ko sebe shifina kado awo dara ko te min fana ka buluka joka bu ko sebe la mawla an la ka sama anyanye anaye masala kungurnike jamana ira la halaka dara ko te madama tajuko aya ira fa ko bikono ga chama kembe kwa me duwa ke ale bikola ko do fara oka wala anya min sura ula angata alhaji fave yado aywa ame alhaji bulu wati do temena jamana en kono ya ko shofileno ali en flene kena min kan pour que gani ñokon sigi au déplacement tajiko kuma no donc bi ni ay abuga se ga déplacer fo ka tlaka moko ñininga ko temeto ko la vraiment obi ala tanu di ko fo obi anga jamana famo ka wulika jore fana ko fo et puis abi an la ni sonja ka so be ke kuma na ni ay bi gela kono bi ka tlaka na ay 95% boro gela la abi ni sonja wala am se ka min fo dron jamana famo wi barake wi wulika joke e ka fara kerengere la chauffeur kan kana se opérateur yerama kana se transporteur ma be joro la pour nga se ka bonno kono parce que ne jamana nyagamino be ne gela duna jamana kono mo kelentisi famo nu ka fama ya o kelentisi donc wala fo bega je ki bolo di nyogoma ka baraka ni hakli ka munyu ka sabali ka wakati kungurun do laje jila dati kala na kala ra tugo wakati kungurun ni siga kono abisumaya donc ami malion fo sigi ka kono ena fo ka ta jin sumaya ni ala sona ma fana amba do an opérateur bi bara bamununa na an autorité bi bara bamununa a bebi no ya piu ka to ke pompisi de bi temetola to ki wele ki kana tajita donc ami dugo ke fana ala ka o noya et puis moko ka don fana ni ala sona gelaya abi gelaya tugun kan ga segi o konnano ka so bi ke ko damna to la abi tega matugo sugun do la de kun do bina me aga tala ni tale nya fe bay no ka tamami do bela asangani opérateur ni chauffeur ni autorité ka ñokon famio e na la sona ma bebina no ya lala ala ka bela jili no ya amina o de anga la ni tajiko debe kunwa ai wa Samaira debe kun ai chama mbora la Samaira ni nga debe ga mutu kana debe nga mutu la Samaira aiwa ne mako bori e gala kinna na ya no Samaira nya ira ka fungu tajitan ne magila ko ni no ya ko mansira kana anga ira fana ngo no ya bi ke eski ne gira ko nyi ni ngadi ne ngadi jabiu ai dok me ngo de madi ai ko debe kun awo dobne ne ga data ai wannan jigira batin dilde ai mashiti deli itatu tajiko te machine machine bla nyola bli ai bazite awo isi jade ako ko de ko don temeni ako ko ni club bi na ko fa mako wula ko don temeni dara ko masala amano akmano ko ngabbi ko jelma bala kaddu wali jobe mi nyiri yaf mabala jema ko don fe anga fa ni nga ka kulu kelenyi ka do jema nya onta de yi ni misiga mingi dara ko ate o ka ke wala sa nga sia bonu gunga ko sebe odo aiwa Samaira ya fa chugumna ame Yusuf Jane refu shifina kamindo ya fa chuguma ka wilika joka buko sebe kerengere ni ala aka hakilina ufana kain jamana jok maudu masukanu maudu ame do okay ala ka ere fana ka la nyusu amina ya rabbi ala ka jago yiri wako amina aiwa ni Yusuf Jane borai kaba job ulu ye kalangu manye moyi sisa école talé okunye sena be okungurnike ko sebe kakla ka damne awa damne la donc kalanko ola anye agini ka do afuna suro o jura o kan walma ama o manno ye ola kalan tara abeka ke wa
kalan bɛ kuncɛ cogo min na u bɛ taa sɔrɔ u sera ka programme bɛ épuisé an wulila ka s'a ma ka ɲininka o la Dala Kuyate a y'a yira k'a fɔ olu ka yɔrɔ ko na ko u ye basima mɔgɔ sɔrɔ ko kalan taabolo fana ko a taa ni bi cɛ u ye waatini min perdi u bɛ ka fɛɛrɛ kɔrɔ sigi sen kan walasa ka se ka o vidini in combler ko bɛɛ kan ka kɛ ten o cogo la awɔ ko walasa ekɔlidenw kana bɔnɛ u ka hakɛw la awɔ o ye tiɲɛ kalan in siniɲɛsigi de jango denmisɛnnin kalan y'a ka siniɲɛsigi a ka hakɛ don n'o kɛcogo ɲuman n'o sabatira hakilila jamana yɛrɛ bɛ taa ɲɛ an bɛ segin ka taa El Hadji Musa Tarawele fan fɛ El Hadji yadɔ Kaba ye min fɔ Kaba Jɔfu ye El Hadji Kaba Jɔfu yɛrɛ El Hadji ye bi ta ye lajiko da ye ayiwa an ka taa El Hadji Musa Tarawele a ka El Hadji Kaba Jɔfu b'a la an ka se ka a ka lase jumɛn Aja wa Aja don dɛ ne El Hadji de C'est qu'à la date d'aujourd'hui, reprise Kram Kera, alhamdoulilah, fin fait école Toubakorobe fan programme mega exécuté gagné. Moi il est arrêté parce que classe d'examen on fait lui grand devoir ou d'amener déjà là-bas. Le planification Kera, grand devoir m'kanga Kera, évaluation ma au lube donner classe beba grand devoir don. Bon là son afana kata mois de janvier là en quand nous rendons bas au boulot d'arlon fana donc en un niveau là monsieur Gafo alhamdoulilah ça va Dieu merci même Toubakoro de Ronte comme une association nyama fanaye ananga association membre fana be boroke kosobe olu fana ka niveau fan fait o fana évoluer le programme na kosobe bibina mioromna ante kulenke kalan rolonga kalana maîtrise jolon fana bambulo courage be munna ni suivi be kosobe o communauté fan fait là maintenant ni anga rolonga là parce que ma ni demsanu chara ɲɔgɔn kan I bɛ ko dɔw de bila place la pour que denmisɛnninw fana bɛ se ka kɛlɛya ɲɔgɔn na cogo min na n'o ye an ka journée d'excellence ye o b'a dɔn san o san journée d'excellence ba bɛ kɛ Toubakoro la donc u b'u cɛsiri pour que u bɛ se ka sɔrɔ maa sabaw t'u la ka se ka karo sɔrɔ kosɛbɛ donc anw fɛ yen kɔni an tɛ kulonkɛ o la kosɛbɛ kosɛbɛ o niveau la bon maître fana filɛ nin ye certes I bɛ sara d'a ma kana dan sara dɔrɔn fana ma mɔgɔ min bɛ Toubakoro dɔn san o san an bɛ malobɔrɔ ta ka di an ka enseignants bɛɛ lajɛlen ma mun ye sarako ye fana ye an fɛ alhamdoulilah o gɛlɛya t'anw fɛ maîtrise bibi na I bɛ se ka fɔ I ka dɔrɔmɛ kelen bɛ Toubakoro la an b'o foli b'a lase an ka cɛba yɛrɛ ma Alassane Dugure côté fanfɛla la kosɛbɛ Lala El Hadji ai Aja ye yaro ni ma Aja dan fana kan Samayira Murabugu Aja Biga su kana tela Aja Aja 2026 Kabiga su kana Aja 2026 de sigilen filɛ ni si fila do jila no we make bozo ni ta fila bodo ina ki yɛrɛ ma hɔ ayiwa Samayira na ka di mami ki yɛrɛ wele ko Aja no be make Aja ayiwa baasi ala de bɛ da kunna di dɔn dɛ no da ngone ayi El Hadji wi a bana bɛɛ ka ti ta kɔnɔ ye baasi tɛ ayiwa Samayira a Kaba Jɔfu a ka nin hakilina ɲuman ninnu na kalanko an y'o fɔ jamana yɛrɛ kɔnɔ a fana bɛ jate prioritéw fɛ parce que ni jamana min kalanko yakubaya a ka ca ala fɛ o jamana bɔ ɲɔgɔn na fana bɛ teliya donc kalanko an kan k'ale ta ba la ka Kaba Jɔfu k'u ka école ɲɛmaa yɛrɛ ni o ye monsieur Alassane Dugure an b'a fana fɔ a ka cɛsiri ka bon kalanko yakubaya la Mali kɔnɔna na a yɔrɔ dɔ fɔ a ko n'a ma ɲɛ ka fɔ école taara nin waati in na ko fɛɛrɛ caman ka sigi sen kan Lala Kuyate cogo min na waatini min kɔni ni o kɔni kuma fɛ ka taa k'o to Lala Kuyate o ka se ka o salo ka gɛrɛ o yɛrɛ la ko wa o tɛna min kɔ o de ye ka ekɔlidenw ko olu halibi olu hakili yira ɲɔgɔn na madama minnu kan ka kimiru kɛ san o ma kuncɛ Lala Kuyate kalanfaw ni o ye karamɔgɔ ye ka olu fana ka o bila u ka hakɛw kɔnɔna na cogo min na u ka hakilila tigɛli u kana denmisɛnninw kala ko n'o kɛra ka Lala Kuyate ko laɲini bɛ sabati o ni o ɲɔgɔn caman Lala Kuyate a da ser'o ma i y'a fɔ cogo min na an b'a fɔ k'a wale ɲuman dɔn n'an bɔra Mata Minaya ayiwa n'an bɔra yen an bɛ se Janginɛbugu la kɛ Jelijibi Sisoko an fana an kanubagaba don jɛmukan kɔnɔna na a fana bɛ hakilinaw di kuma caman a yɛrɛ sira fo kɛnɛ kan yan nɔ a ka se ka jɛmukan kɛ ɲɔgɔn fɛ nka ne tun b'a fɛ ɲininka yala muɲu ni sabali ye kelen wa ayi muɲu ni sabali tɛ kelen bisimila muɲu ni sabali kɔni Samayira n b'a dɔn k'a fɔ o tɛ kelen bisimila cogo di danfara kɛ
adanfara amna jelijibi ma do muyu ani sabali kelente écoutez wa ah wona écoutez bon ante pari awanga pari ay be munda ay ere ku kanga pari o ni ni mu kanga pari ere bi tata folo nyeti zara kelenda ni takara chenyu dimo yaro nge ni fana TNS kelinda ni fana takara chenye TNS nya a cartouche kelini la ay to fe ay mana zizara dun mo fe abana muyuni sabali jerijibi sisoko kasebe ay nyefolke ata anga onyamada kadna so nala ta chere bano te chere yado awo te basi min fora nye sisa ko muyuni sabali yalma keleondo muyuni sabali ta kele furusa charabi muso muyune le kacha na muso sabali le mancha awo muyuni basira de la me sabali bada bada fo oyoro ka fam folo mo utuma fu donye de karsa sabali nafatiba ni sabali la ibi dumi ngono hali nda ya toro tasuma kamine do akacha ala fe dondo ibi ke jiye bo tasuma kamine faka ni sabali la mais muyumbi da hake de la ale ba ko ka to hali ni muso tinto ka tinwulila na adegunendo so na ka muyi so na ka bange docteur ba fo de ki munyo so ni ndoro bi lafia muyumbi da sira de la donc muso ni munyo na ni masabali e ka sigibe ke to ka jede muso kan na sabali de parce que munyo moti munyo ni dimiti la muyumbi na fen kelen pe de la dimimbi la ibi munyo ati fo mo ni fi ma ko munyo abada ka soro dimiti dusula mais abe fiye ko sabali ka soro fo etila do fara sabali ka kare machina i sabali do fara aka sabali jonde tay jiye ni sabali la ibi fa baraka soro ni sabali la ibi ba baraka soro ni sabali la ibi jiya baraka soro ni sabali la ibi lahara nema soro ni sabali la ibi sigi nyonya nyuma soro ni sabali la ibi balmaya nyuma soro ni sabali la ibi shinji yere nyuma soro ni sabali la ibi bara yoro mina ibi nafa soro abara la parce que foi te ni sabali bodiya kono sabali nafa ni ba don wallahi na sara ila le ba ko ikabi ka diga bebe sabali de ma donc muyumbi da sira la sabali e bada bada ni différence de muyuni sabali che jeliga kumana atete meninga ale ne te kelenyo je bobodo wi ankara mo go sa amen ni na mega don to monu amudoni don dage duna na tawla doni don dasa ana sira ga wawa domi anan ansena ni boy kan dage mo abit ma bab sira ira bote ore do samaira lala kweti ame jeljibi fu te meninga kodi wallahi aya wala de bela jele muni sabali mama mana ka jabara ngoro ni sabali ni te ko yara ni ye da fara don sa wani ya me e ba do ko toro tigado e puis yara na do na so ne muni do walma sabali do yara fana no difference akote ko muyumbe de sala wallahi ko sabali bara bara ale de ko chugo kai aya akote ko ni saballa bela kweti ba mo ta fo ko sabali ko ni sabala ko adike ko fembe koro chugo chaka jugu me sabali ale de koro chugo chebe wallahi Koche alaka sabali dama sama ama mo de me alaka dama kodi awo delejibi ese sabali e fenyi fika 10 minutes la ka sabala kan kwa akema do anga sabali ande ala de ala ka ma tekena la kwete u sabali wa u ma sabali de nani sabali la la kwete akela wala gateme ebite menire wala la kwete ebe annafayi no me ba annafayi wallahi wala me afo ina fa afo chukomina akofuru so chame bi ko muso mu no ka chame muso sabali macha parce que muyu be dans sala mais c'est vrai bada badari parce que ni muyu be ko akelana obita nyoku shinta nyoku shinyata ni masugoku la kwete ebe furbesa baya ke masabali et muna mi masabali ko sebe ko dide on le ere mejisa en samara ni sabali no bela jilimbu nawo muyu sabali samaira o misal chama be abubo yiranna a chama mi est-ce que saballa en saballa no en saballa saballa no samaira ni kada beka bo kele vongoyi ay fali dembe fanate wulo jamala yasi balaya ye sufela de fali dembe te wulo samaira jamada ni fali ni fali siri sufia na ti la bejigi
abe jiri jibi fu ka wali ɲuman dɔn ki yɛrɛ fɔ ki wali ɲuman dɔn hali bi an bɛ taa yafuma b'a la kalanbulon kɔnɔ yɛrɛ ko te jamukan in nafama wɛrɛ dɔ de ye nin ye a bɛ maaw kalan kosɛbɛ n'an bɔra jiri jibi la an bɛ taa Dirisa Kulubali la Badiri Badiri fana jɔyɔrɔ ka bon jamukan kɔnɔ o don ka kuma mun kan dɛ o don o ta yɛrɛ kun ye jumɛn ye o fana kun nafa ka bon kosɛbɛ k'i karamɔgɔ ni bi den ni maa la k'a ka kɛ maa ye maa min tɛ nkalon tigɛ a b'a ka baara bonya a b'a ka baara dɔn a ladamulen don nka ko n'i y'i den di karamɔgɔ dɔw ma ko k'a kalan bolola baara la maa min yɛrɛ b'a fɔ client ma na bi na sini ma ne la ko n'o den o na san sɔrɔ a ka baara kɔnɔ o Dirisa Kulubali kosɛbɛ bi ta ye min ye a ko barika ko barika fila bɛ yen k'o sɔrɔ man di e bɛ barika dɔn wa ayi n t'o dɔn kɔrɔkɛ barika ani e ba sinamuso barika k'o fila sɔrɔ man di dɛ kɔrɔ barika awɔ ani ba sinamuso barika k'o fila sɔrɔ man di k'o sɔrɔ man di ko barika ye 5 de ko 3 bɛ sɔrɔ mais ko fila sɔrɔ man di awɔ an ka Dirisa la awɔ lamɛn barika damadɔ bɛ o sɔrɔ man di dɛ a fɔlɔ o ye ba sinamuso barika ye maa caman bɛ fili i b'i ba sinamuso i ba sinaya kɛlɛ ta ka taa si ba sinamuso ma k'i barika ban a filanan o ye fanintini barika ye adamaden fanintini barika sɔrɔ man di bari kuma dɔ la i b'a sɔrɔ ale ɲagamilen don kuma dɔ la fanintini ka faamu ka dɔgɔ kuma dɔ la e min ye den ye e ka faamu ka dɔgɔ donc la e b'o fɛnkɛ e se ka fanintini barika sɔrɔ o ka ca mɔgɔ la a sabanan o ye kɔrɔkɛ barika ye maa bi jɔn kɔrɔkɛ la i tɛ se ka barika ɲini nin barika saba n'i y'o sɔrɔ e barika ko kuma tɛ foyi la tuguni a tɔ bɛɛ b'a yɛrɛ den ma quoi mais ni saba sɔrɔ man di ba sinamuso barika sɔrɔ man di fanijini barika sɔrɔ man di kɔrɔkɛ barika sɔrɔ man di n'i ye nin barika saba sɔrɔ barika tɔ alihamudulilayi bangebaa tɔ barika o sɔrɔ ka di mari barika ye 5 de ye n'a 5 dɔ y'i jɛ dɔrɔn a bɛ kɛ tɔ k'a jɛ ye barika fɔlɔfɔlɔ o y'i fa barika ye mari fa de bɛ na ni ba ye barika filanan o ye ba barika ye barika sabanan o ye ba sinamuso barika ye barika naaninan o ye i kɔrɔkɛ barika ye i y'a faamu ani fanijini barika olu de bɛ fara ɲɔgɔn kan o barika 5 n'i y'a sɔrɔ ka ban cɛw tɛ s'i la i bɛ sago kɛ diɲɛ na mais a sɔrɔ man di dɛ bari maa dɔ bɛ ba barika sɔrɔ ka fa barika sɔrɔ o tɛ nin tɔ sɔrɔ bon n'i dun ma fɛn min yɛrɛ ka jugu barika ma n'a bɛɛ ye o ye ba sinamuso de ye ba sinamuso barika i bɛ to danna fɛ fo a b'i ka barika in bɛɛ jɛni k'a ban tiri k'i bolo jalan bila ala k'an kisi a ma ala k'an sababa bɛn sallallahu alaihi wa sallam karamɔgɔ barika t'a la wa bon karamɔgɔ barika toujours ale bɛ kɛ ka fɛn de dafa quoi hali ni nana i mana karamɔgɔ korolan fɛn o fɛn ɲininka ni ne barika ma bɔ so e se ka muɲu ka karamɔgɔ barika ɲini korolan de bɛ muɲu ka karamɔgɔ barika ɲini nko o b'a sɔrɔ e lamɔra a ka so de lamɔko ɲuman na maa ma lamɔko ɲuman sɔrɔ o tɛ karamɔgɔ barika ɲini o karamɔgɔ barika ale bɛ fɔ an b'a fɔ ale ma komi i n'a fɔ barika kɔrɔdonna ka barika tinti ani jama barika olu bɛɛ de ye fɛn kelen quoi n'i ye yiri turu i bɛ bere dɔ de kɛ k'a tindi k'a sɔgɔbi k'a jɔ pour que jiri in ka jɔ karamɔgɔ barika ni jama barika o de bɛ fara ɲɔgɔn kan ka yiri jɔ ka ɲɛ donc ale ye barika tintinna de ale tɛ barika yɛrɛ jɔsen ale y'a tintinna de e lamɔ ko ɲuman o de bɛ ka se ka kɛ sababu ye ka karamɔgɔ barika ɲini e lamɔ ko ɲuman o de bɛ kɛ sababu ye ka maakɔrɔba minnu de bɔ a ka so k'olu barika ɲini tiɲɛ na Samara ba Dirisa bɛ fo a tɛ tɛmɛ ni la dɛ e ba da kan wa awɔ an ka ba da kan a sɛbɛn an ka bɔ Dirisa kunjala la an ka kɛ ba Dirisa ye ko fanitini barika ko maaw bɛ jɔ fanitini na k'o barika sɔrɔ man di kosɛbɛ ko ba sinamuso barika k'o fana sɔrɔ man di ko ni a dɔra mɔgɔ dɔw bɛ sinaya sama awɔ ka ɲina ba sinamuso ka barika sɔrɔli kɔ o ye tiɲɛ ye ani kɔrɔkɛ ko mɔgɔ bɛ jɛ kɔrɔkɛ la kosɛbɛ ko o barika sɔrɔ man di Dara Kuyate n fana mɛnna barika kun a walawalali mɛnna mɛnni na Dirisa ta ninnu n y'o fana fara n ka dɔntaw kan bi n m'olu mɛn fɔlɔ ko karamɔgɔ ta ye barika awɔ ko karamɔgɔ barika k'o ye barika kɔrɔdonna de parce que ni barika ma bɔ i ka so i tɛna se ka taa karamɔgɔ muɲu ka sabali ka karamɔgɔ ta ɲini Dirisa ka kuma ninnu t'o don dɔrɔmɛ kelen t'u jɛ awɔ an ka jija an ka barika ɲini côté bɛɛ la a tɛ côté fɔ an ka barika ɲini nin bɛɛ la barika la fitinin tɛ yen awɔ ko barika a ka surun da la dɛ mais a tɛ fɔ gansan awɔ n'ale bɛ ko min na o de bɛ kɛ koba ye n'a bɔra koba min na Samara o bɛ kɛ koba la Kuyate t'a fɛ
on ne kadne ha ne sabai de wala ta fa meninga aya me badiri de fu badiri an kalan so la fu la ka barga da ka kulubali ya ma fa do shi yena ko se ame drisa fu ka sanga obla jina fa to wala aiwa sandro ni karanta awuka dugu ode samakele buguru samakele buguru yado abe sandro ani karantira de fe ko sebe ame drisa kulubali fu ka sanga obla jina fa to wala ya fo to mena ayankala ale koli ni sera makuma ndim ta da bulu kuma ne jan yoro yado badiri ka nga fu jena ni badiri ni mami sigira ga baroke ina hakli na mo fa ma balala ni za ni nga kuma aprele no la ilaha illa rasulullah abana ala shini kenan amina ya rabbi la gote wati do sera de ko sebe awa samaira ko kulu me fera se chenjenga asemoma nga ya no chesa ya nga do kulu ngono ka anunturu chenjena conseil digiri hakli la lebe angotare abashite asika kunche na mabani na me bobo angata bani na me don fa Senegal wa kasu fa Senegal abashite ka da tugo wallahi masa dɔ bɛ yen min bɛ kɔlɔsili kɛ ni ka kon dayɛlɛtɔ ye k'a datugu a tɛ k'a yɛrɛ ma ni bolo tigɛ k'a kɛ fiɲɛ bɛ k'a kɛ o tumana n'i ye ɲininkali kɛ tile bɛ bɔ don o don hɔrɔn fɛ ka bi tilebi fɛ i t'a a daminɛ kuma dɔn k'i wolola k'a sɔrɔ yen i b'i yɛrɛ na kuma kɔnɔ dɔn hali bi tile bɛ ka bɔ ka taa bin o tumana a dun yɛrɛ la foyi t'i lamaga ni fanga dɔ tɛ o tumana jɔn de bɛ ka taa ni tile ye e k'i renseigner ta ni américain don ou bien japon don n'i y'a sɔrɔ o si tɛ ala bɛ yen ala bɛ yen o la k'an yɛrɛ nɛgɛ an bɛ bɔ yan kodɔn t'a la faamu t'a la keguya t'a la i ni mɛlɛkɛli mɔtu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ don dɔ Lela belebele kuma na yado a ɲɛnafin b'a na sa o a sera segin sa dɛ a ɲɛnafin bɛ yɛrɛ la de a ɲɛnafin b'a na dɛ Samayira e kuma na n ko anw m'an ka famali ma o n ko a bɛ anw de kɛrɛfɛ n k'an ka ɲɛdimi fura don n'u danbele y'o fɔ mais ala ɲɛ min dara sirifikɛ kan ko a kɛra ɲɛdimi fura mais a bɛ anw de kɛrɛfɛ o a ɲɛnafin b'anw de la yen n'a ta o ta n kɔni b'a dɔn an yɛrɛ fana b'a sumani sɔrɔ n'a ma n'a tɛmɛ nin kan an bɛ taa bɔ a ye Bamakɔ bɛ yɛlɛma Senegal ya ayi anw de bɛ taa ye e ni ne ne ni e haya o ka ɲi an bɛ taa Senegal an bɛ taa sɔgɔma dunun kelen kɛ Senegal yen nɔ o la an bɛ segin ɲɔgɔn fɛ k'ale yɛrɛ kɛ o invité ba ye yarɔ o spécial ye o don o la Luti Sidibe an b'o fara an yɛrɛ kan yarɔ Luti kan ka fara an kan ko di tiɲɛ yɛrɛ de la karamɔgɔ Luti an t'o fara an yɛrɛ kan an b'o fara an kan o la an bɛ Luti Sidibe fara an yɛrɛ kan kosɛbɛ ale bɛ anw ja ta ka taa o ye tiɲɛ ko di kosɛbɛ ɲɛna n'an b'a fo jɛmukan in tɛ tɛmɛ a kan sinon belebele an b'a fo ka dugawu k'a ye k'a fɔ ala ka nana ɲuman ye faso Mali kɔnɔna na ala ka sijan ni kɛnɛya d'a ma ne yɛrɛ côté ni cɛkɔrɔba in kumana ka ban maa tɛ maa ɲini a ko a ye mun fɔ a bɛ lafiya ten o la Leba waati dɔ se mɛ sa kosɛbɛ jɛmukan sera a kuncɛyɔrɔ la bi Samayira o don ka foli kɛrɛnkɛrɛn tuguni k'a di kanumɔgɔw ma yan'an k'an kɔ don ɲɔgɔn na k'a f'u ɲɛna n'ala ma basi kɛ sini fana ye don dɔ ye jɛmukan an bɛ segin ka nun don sini tuguni kunnafoni wɛrɛ minnu mana k'an bolo ka se ka u da u tulo kan yaasa u bɛ se ka faamuya sɔrɔ u bɛ se ka nisɔndiya u bɛ se ka kunnafoniya an ka wulikajɔ bɛnnen don o de ma sini ni minnu b'an bolo an na u fana da u tulo kan a bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ Mali kɔ kan ka taa Buwake nin wagati in na Samayira an balimaw bɛ an kanubagaw bɛ yen an bɛ foli kɛrɛnkɛrɛn k'a ɲɛsin u ma an fɔ ma mɛ dɛ yadɔ an bɛ Buwakekaw fo kosɛbɛ Yayi Kuyate Ramata Gaku bɛɛ lajɛlen bɛ yen Yayi ayiwa Samayira ko k'aw fɔ man bɛɛ an bɛ bɛɛ lajɛlen fo Samayira Mali kɔnɔ yan Mali kɔ kan na bɛɛ ka foli bi yan nɔ n'ala ma basi kɛ n'a ye sini yira an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan nɔ Lala Kuyate nin ne ye diɲɛ ja kulo ni yɛlɛ don o la an bɛ yafa deli kɛ bɛɛ lajɛlen fɛ ka ɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen fɛ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan bɛɛ fɔlen ko fɛ Lala Kuyate a tɔgɔ ani a jamu na k'a fɔ fɛn duman o banbali o ja tɛ dɔn o la an bɛ bɛɛ fɔ ka bɛɛ waleɲuman dɔn Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan minnu kun sigilen bɛ ka ɲɛmaada Serifa TV ja kanso fɛ nin sanga in na Lala Kuyate walasa ka se ka ɲɛmaada sɔgɔmadon jamukan fɛ nin bɛ dansigi bita la sigi bɛ kɛ nin kan 23h30 ka taa 22h30 waati Lala Kuyate sini 10h 11h e ni ne an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan sani o caman fɔ ala ka bɛn ni basigi na Mali jamana kɔnɔna na ala ka diɲɛ bɛɛ lajɛlen basigi Lala Kuyate ala ka an fara sini jɔn kan o la an b'a fɔ wa salam ala ka sini yira aw k'an bɛn
e ka nin den a bɛ min wuli tasuma kan wa mon père Mali bɛɛ bɛ nin nɛnɛ bara nin ye infusé ka ji kala k'a kɛ te kan o nɛnɛ tiɲɛ la mon père nin ka di tɛ jumɛn ani n b'o kundo d'i ma te zara mon père an bɛɛ bɛ ko kelen na sa dɛ nin y'a kumaba ye e ye nin dɔn wa surprise k'i ye nin dɔn wa a bi yan a mangani sisan kɔni i ye teko ja te zara tew ka te de ye a bɛ san bi saba bɔ ni kɛ wɛrɛ bɛ nin den u y'a dilan kura ye ka segin ka na n'a ye k'a kɛ nin goroko in kɔnɔ wa ne b'a infusé de min han n bɛ min f'i ye i hakili to a la a bilenman o a jɛman o nin den ye tiɲɛ tew ka te sonsan bɔlen bɛ foli fɛ nka den tɛ jama jɛra ka duwa kɛ te zara ye ma kelen ka danga mɛna budo diɲɛ ala farafindenu jɛra ka duwa kɛ te zara ye ma kelen ka danga mɛna budo tiɲɛ ye ala